ame talata do ala jo kala kule mugan woro samba flani mugan fla malati flani mabada jelin fulu ama fa obisimila anga donki ba ku keneka bikira mbambulu kala so moto dore ayira ka fo ko fonyo ko do ko mbala ka ke cadre politique mo ko ni M5 RFI moche barsa ayira ka fo ko politique tondo ko ayira ka fo ko shugel ko kana meiga ko ale kon kanga ka démission rendu ko barsa ka be fa kalata nunu ke chogo mina ko te kalata o tatogoyi ko yalma ni te ko ye ko min ko ni me transparency ko ni ira ko donc ministère no shugel ko kala meiga ko ni ka aka démission rendi min ba to ma be saka na mam be saka kalata 7 chalonke mam be taka sa kalata nyaramo ko nke o kon la M5 RFI mo yoro kon bora ulu fana u kandi ka yira kom ko ko mamunu bala kan kuma info ulu ti faso jola e mamunu bala kan kuma info ku ulu kon ka famnya kon chuga ka gele ko sobe ko sino ko M5 RFI mo kon biano transparency de kama barsa ni ko M5 RFI ko Dr Shugel ko kala mega donc mo nu kon saraka soro ambulu ko do ma kat politique mo kon ni M5 mo kon ka haklina la Shugel kon ka démission ku kan nga ko mana bo hono amawla bo o kalama o ko fe kibra wala mbambulu ko do ma yeda ka fo ko jene malada kunu shuro ayela ka fo ko marfati manga ko tumbe no ko sobe duguden chama ko no willa ko senfe ko moto tigi saba ko ni nyogo nana ka dugu ko kaliani marfati ko nga ko wakati ni sele ko usigna ka ta utawro la nga ayela ka fo ko machima blessé ko nana ka population ko ni de terroriser doro pour que ku jawteke ko nsegina o ko nala o ko fe kibra wala mbambulu ko do ma yeda ka fo ko bafula be ni usubi janya ko ni sani nyogonche ko pondo ko ni beno sanko ni barka buana ko jugu ko foka opon adomaje ke wala munu selama olu ya yele ka fo ko usubi janya ko ni mede yele ko ni mbora kala se ko ni ke arajo sama sanfe mine ka yele ka fo ku ka buli ko ni dabla serenka surtout gros porteur mun yere ko menana daran alimentaire ko ni livrer ula ko dugu ko nala ay la ka fo ku na baraka ni mobili de nuye folo le temps que situation on sera stabiliser tout comme ko barsa sans fanga ga bonu wakati na ko sobe abala ka cheni la do dugu ko nala o sawo yala e pon yere ko ni chen o tugade la pon fanga tese groupe porteur ko mobili ko robli mine la sen ya ko nyaayele ka fo ko groupe porteur ko ka boli dabla serenka en attendant que changement ko mena soro tugo yamina o ko fe kiba la bam bambul ko doma o bela de lemba kalma ka fo ko mali ko ni essence ko ni do de be ka fala kan ta fe ni ko embe niveau mina bela de len ko ni dusuma ka sileno ala basa autorité mo ko fana ka bara sugu bela be essence ko ni mana da mana gela tugo mi ma to bela de len ko ni saka approvisionner ala tugo mina ka soro amakeni gela barsa ayira la ka fo ko essence gela ko ngoni akote duguda bebe ikan ko ni risi kon ka kele ko kalama o ko ni bala ka essence ko ni fem seni chama ko ni songo ko ni gela no wakati nina basa me ma chama ko ko embargo mtumbanka ko fa ni essence gela ko me nyonga sala ma yira ka fa embargo willa nga essence ko ni manga ko ni o tala kadabla do yare de bala ka faraka ngata fe gouvernement ko ni yira ka fa ko lu bala ko se ko ke kosobe mi ba to essence ko me fili la pili mba to bela de lengo ni me saka sa barsa client yere bala ka yela ka fo ko la yela ka fo ko moto tigi do bala ko plenger surtout tellement bollo olu bala ka yela ka fo ko essence ko ni dagila ni ko be ka ke ko baye olu ma ko barsa ko no wakati ni na olu bala ka client munu ta no lieu prix sugu do funya client ti so amba wa fo ko pidi daga cha olu dum fana note essence de fana dagila o ba to lu kon fana be do faru ka pen fen prika tellement bollo doronte population famba chama kon be ki plenger mobli tugu bola anya nyona chama belje ni won be ka yela ka fo ko essence prix kon be ka cha do re ya yela ka fo ko essence prix bala ka cha ko me ko do dala ka faru lu yere kon saraka o kon na la ki wala munu kuma bolu ka do ma bi o yini